أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد آمين. الفاتح لما أغلق آمين. والخاتم لما سبق آمين. ناصر الحق بالحق آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم آمين. وعلى آله حق قدره ومقدار الحمد لله رب العالمين. Sare bawa dia beraca ngata. Teman yang saya. ولسا أسلموا Nam. أزيرا هرلا على كمبي هرلا Amin. أمي مين على فهرلا على كوكاني Amin. أفلنا لبا على كانيامولو Amin. أنا جمانا على كباس Amin. أمي دعومنا على كيانغا Amin. على كوبه Amin. سميني كلماني جيني الله على كنوانو بلو Amin. أنا تابس لمشوا على كسيكم الله فيي Amin. كابتورو بلاديلا Amin. كيرو بنيا كما Amin. بيشوينا رب بنيا كما Amin. صلى على رسول Wassalim. Sangare. Allah sana wa dua menena. وكو أسلموا نموري Nam. شوينا Nam. كبل 11 Nam. avril Nam. l'année 2019 Tiens. Sikatola. Odo. نظر كلو كلتاني كلي Nam. ساكلو نانينا Nam. بافلاسا تاني كونوندو Nam. Sikatola. أمي ملكونا يا Tiens. أمي كلوكرو ريجونا Nam. أمي جويلا سيركلا Tiens. أمي مغلوبكو كومينينا Nam. أمي دوغلا ميني دوغنين غروي Tiens. Sangare. Bile. Ashina. Bawa dia ni Sangare. kata. شوينا Nam. أمي بامي كرو Tiens. Sikatola. دوغنين غرو كوني Nam. أمي وكا فرلا يا Tiens. Sikatola. ألاغا دين الله سرسركا Nam. نو دي كليا دين Tiens. لا ديا دين Nam. دمي دين Tiens. جوغنما دين Nam. ala doni yere do dine Tiens. anya nyozoro shuina Nam. anga dugula ambenana Nam. ala ka dine nye foli siraka Sangare. Bile. Alaga yamaru sikatola. Beraca ngata. namu geleya Nam. ye anga dugude Ah. Allahu akbar. ni yandara nyefe Nam. o yan faso tale nye Tiens. Sikatola. ni yamblara kofe Nam. o yan faso jigile Omai. yanga nyeta anga fota nanga keta Nam. nyanamaya bela abi bewdema Tiens. Sikatola. Sangare. yanga ta nyefe amu defe Wallahi o kakao. Sangare. ya Nam. misalla ma dime ka famu Teman se. ambi kira muhammadu ka madina la sallallahu alaihi wasallam Wassalim. Shina. Allahu akbar. Bile. kira sallallahu alaihi wasallam Nam. abamuso sanma no amina tay Nam. bindi wahab demuso amina Nam. o bora madina Tiens. mais muhammadu yɛrɛ faso ye makka ye Allahu Sangare. Odo. mais kira ka misiri jɔrɔ mini Nam. madina Chendo. Sikatola. a bena Wallahi.
ababoro nam shuina aman benana kira Muhammad Mustafa ga Madina niyo de aunda sangare siga to Temenyem se. kabako na fara ko faso nam oyo kobai chendo na fara baso nam oyo koba wore wallahi ni fla farla nyonga ka mo wele wala sangare siga to la ni ama fo ko Muhammad ma ko magango ni Madina ko de nam dole ta koy Abdullahi ni Aminata de nam siga to la odo ni ama ko Quraishi na Hashimi de ngoye kabla fla de koy wallahi siga to la Muhammadu ka kabla e fulay bayaba ni fayaba ni kele cheni bolo oya be cheni siga to la ni afla be glara oya be glale ni kele glara ni togole manya oni kunanda kile bunu o mai fasote mamina nam o ka dine tigiye kabako wallahi kabako ba fasote mamina o ka horoya no ka dame o kabako wallahi o shuina o mam fasode siga to la bani wayan fasoy wallahi kele o ma ka garbo gere a fasoye siga to la duguni ngoro koni wallahi odo duguni ngoro siga to la anya yini ala fe wati chama nam me ala sona shuina akirabi siga to la Bele. dugun chebre ne bengawdo siga to la ali afitini ha o ne bengawde lawati ba hali ne bengawde nyim bengawde ayo dojme do mi ni bengaw be saraka ba bengade nunu nye bengawde chendo Aywa. beni ba wala dugun muso be ne be mawde aywa hali bengade muso olu yi be mawe do mi ni be mawte nam benatati dablaw ay o bina munu fe olu ni bismillah siga to la wala ke bengani be mawdo sangara temenyem se muguteme atende kele mo koro o yi bange bade chendo ifa kwani awo sabu ni fate koro de fa place siga to la ibado yoro la ku kunga adege ki yere dege ka bia faya place la ka sora do mas chendo siga to la doni ba brachi angata adengeni shuina o ba nyakoro bilibili aga garbu geni shuina o ba nyakoro ala ka bilibili do kamale ni mimba wolo la fe chendo ka fura fe ka wolo sisa o ba nyakoro Allahu akbar ala ka kodo de siga to la ni mi ala jabo de ke wallahi siga to la ay kira laba bo maganga wala nam fandandu ay Muhammad Mustafa boyde Allahu akbar fanda wo du kono kabako mo bolo ko kira bina bo wa warti bodo ka dula me ala ya bo fanda kule de la Allahu akbar ka jela fiyanno o Muhammadu siga to la okera ni mi ala ja abo deke wallahi na ku ya ala ja mine babo du gora la am saka mo foi me ay ala jade ka amba boya chendo anga ko asule yane siga to la anyana che yano wallahi siga to la mutu tugu debige mu 0 ni yo manzi go shi je ko na ma go shi ni aude chendo sabo min bora aulaya o kanya o de au yare woni siga to la Bele. muso kai kele ko to yo ai ni muso nu ku kai ni mai debi na yirawo wallahi siga to la awa masade ni ya sigle shu na au nyakoro chendo siga to la Temenyem se. wora aula ngauta do au munu mbanga bawdo au munu nya lamara fuka ta sai aga sayama au ma do awaye mi no ta uta do chendo siga to la o ta do wala nan na kile ga kile abin min ga anye koro abin min do ala o de siga to la me abin min no fe bada o mo de do wallahi temenyem se atende kele muguteme muso kan yana ga ce mangandala aywa ni mo ko kai ala kire ko sallallahu alaihi wasallam na ya so yi muso juguwe fi de bi na kiritike doni ba brachi kele kilo ni mo ko mai na ya so yi muso nyumai fi de bi na ira mo la ko mo e galo da ambala ko mo jugudo ka so chete sangara min dara hawala o jabi fle chendo siga to la kele fle ni kilo bila sawo o jabi fle wallahi min dara hawala o jabi fle siga to la be ko ka kai wallahi ni be ko ka kai a jabi ka ga muye mo nyuma do ka bwala ke wallahi siga to la
on de manjuma yede ma onye garbu jalani doy me garbu jalani mindo aba kuma yoro do anata yoro chendo tola alaka yamaru do mbena ka foi teve shuina kafu chendo dane folimina ka barkada wallahi ka wala mondo o kaka o bibbe aw ni che aywa aw ba musu bora aw la yade chendo ani che amba musu banginina ani che amba musu kallamona ani che amba musu ka dinetiya na kan maya glanina chechena sangara na kuma lamo aw fe aywa aw mundi wolo ka kiya ka kata de siga tola foi tanve kafu wallahi dane folimina ka barkada o bibbe on ka wala mondo ka dugo ko o kaka fo me buguda la anga foli bebe wallahi o kaka chena shuina ni sokaldi siga tola me ko mi batri ko gele bana chendo ani anyere sera o fe anzegale siga tola lete shuina ne ko nga fedo siga tola ngo nga fedo fode o kaka ngo tembalde ay mi mago kore o kaka Sanare. baru nam garbu ka koro no bilbele kamala ni minti bolo haramu la fiyo siga tola no wallahi odo ليس الفتى من يقولها حبيبي نعم انما الفقور او الفتى من يقولها النزع sangara Bilbele. oh Aïe. L'homme n'est ni son père, ni sa mère, mais l'homme n'est que soi-même. Sanare. Ni chebe kuma chauchala, cheta fo ale ba. Aywa. Ni cheba dizukoshi chauchala, ata fo fa. Ko ni chebe kuma ba dizukoshi na yerede. Duguni ngorakaw. Ne. Mfle ayni ni ngaslamé nya do. Islamé mba fo. 100%. Mogo temma nyirala, ki wartige. Mogo temma nyirala, ki dabalitige. Mogo temma nyirala, ki khorotitige. Mogo temma nyirala, ki jamatige. Halina ya so ini shaytana yesu no strofana dunyowe. Ngale na alabu yana nazira islamé chema. Mba dasiku. Fikati yere kugula. Abrachi kelengele. No mudraga tede fami manje ama bonya adamadiya beni ani benge naziro ma mimbiri duguma me naziro qur'ane ma mogote alaka dave nyira la ki benge doy mogote dave nyira la ki be ma doy ni mogote dugutigi nyira la ni mogote hali ne fa nyira la jango mawre fa ay ma ta ta man dayo damani nyira ti fle qur'ane aya kala yorola abada sigatola alama kangale nyira ti fle ay abada sabu dodo asobi tige wallahi ne kaburu wallahi Abrachi kelengele. bon ne mi ma mfato ne mi jeni fato bli mo ti to ibli sigatola hali mere ko nyira ti fle ala ga qur'ani aya nye foto ma to ta ma islamu naye wele ko ay nganu ko ngana islamé nye fo ay sira disanga nye fo sira bi bolo sira farla wa ne fo chetede ay ne bi klobo ma no kara islamé obi ne bi war soro de ya no kara islamé ne bi muso de soro no kara islamé ne bi togo soro de wa no kara islamé obi nyawo de ma sigatola dugun ngora kaw ay jina dabla ay hele joninga dugun ngora kaw wallahi sigatola yango ne muso biyawa ay muso te ne de muso biyawa ngabe nyongo muso toy hele joninga ay sigatola yango do dugun ngora kaw ay fara shwenina ay hele joninga ay rotewa ngabe nyonga sagaw toy ngabe nyonga baw toy ngabe nyonga shaw toy ni ga saga biyawa hele joninga aw wallahi yango do dugun ngora kaw akare nyonga foro do foro biyawa ngabe nyonga foro toy o hele joninga ay ro wallahi dugun ngora kaw adde nga bange bo bonye no karango e here chorobaka chendo aniga mumula amma ne bu klobo mina ku ye joningwe aw yo wallahi yamaru alaka yamaru aw note on din nafa do nga klobo la sigatola ana ma dewo hine kama rasulun min anfusukum wallahi odo sini dodo min mo awla ngo ala kam mamuru mangado ani ni ne sigile ibado abi mi fo abodo ibado aba fo mami o ba soro hadiri sigile do ajigi dale ko alaka wallahi dugun murakaw fɛn dɔ bɛ ne ni nka mikoro cɛ aw ɲɛ t'o la c'est invisible mais ne ɲɛ b'a la mais n'a t'a dɔn n b'a kɔri k'a yira ala sabu ne y'a dɔn ajira
fɛn dɔ bɛ nin ka micro cɛ n'i y'o fɔ sisan dɔrɔn b'a fɔ ko fun bɛ yen ayiwa ouais parce que e t'a ye mais fɛn min bɛ nin ka micro cɛ a janya ye mètre 2 hakɛ ye ayiwa mais micro yɛrɛ sigi mɛ n kɛrɛfɛ bolokuru tɛ se ka don ni micro cɛ yɛrɛ nka fɛn dɔ bɛ n'a cɛ o ye mètre 2 ye i y'o dɔn wa ne kaburu Allahu akbar ne bɛ n kaburu de la yanni micro in cɛ ɔ kaburu yɛlɛ kɔfɛ ne mago bɛ ala ka dafe jumɛn ɲinala sa ko n'an sigira tabali kan ko ka ala ka diinɛ fɔ mɔgɔ de tilaja ye sa abaraji moriya t'o la suya t'o la dabalijugu ko t'o la waritigiya t'o la faamaya t'o la ne m'a fɔ karamɔgɔ wɛrɛ dɛ ne n tɛ ala ka yamaru mais n'a y'o bila n'an nana ko mɔgɔya i b'a fɔ k'i bɛ min dɔn ko nin tɛ siga t'o la mais n'an nana ko kuranna ala ka maa tilaja sa abada siga t'o la i tɛ ɲɛda filɛ o la an bɛ baaraw kɛ an kaburu kama wallahi siga t'o la banna pewu sangare su in na a denkɛni n ka denkɛni don kabako ko tɛ sa belebele kabako ko tɛ ala ka ka wolo sisan ka lamɔ sisan ka na waama sisan wallahi komanda sira bɛ yen ko bɔgɔ tɛ bɔda la sa mi yɛlɛ wallahi bi yɛlɛ sɔgɔsɔgɔ siga t'o la an ka taa ne ka fatuli sangaya ta aw ye aw sira yɔrɔ ni ne siranna ne kan ka faga de siga t'o la mais ne kan ka siran fɛn jumɛn ye diɲɛ kɔnɔ sa foyi o tɛ yen ne man ka siran siga t'o la sayi ni cɛ ko ko n tɛ siran sira bɛ ni bɛɛ la ala ye ni o ni da a bɛ siran mais cɛ b'a fɔ tuma min ko n tɛ siran o b'a sɔrɔ cɛ diɲɛ bɛ ni fɛn dɔ de ye sira kan min ka bɔ sira yɛrɛ ye ne b'a fɔ tuma min aw ɲɛna ko n tɛ siran o y'a sɔrɔ ne jɛnna musow ni n baw ni n faw kɔ ni n kaburu bi tigɛ ka saraka bɔ ɲɔgɔn sara sangare dɔnniba mɔgɔ bɛ diɲɛ damu girigara giri la ayi dɛsɛ man don ala ko la dɛ ala danaya kira danaya maa ɲumanw danaya kuranɛ danaya maa sabaw danaya o de y'an don ala ko la tiɲɛ don an mago tɛ ɲɛda la o siga t'o la an mago tɛ ɲɛda la siga t'o la o tuma an pɛrɛlen don kaburu bi de talen don an fɛ tiɲɛ don an bɛ taa de f'a da siga t'o la fɔ digi mɔgɔw sera yɔrɔ n b'o de fɔrɔki ka tɛmɛ a baraja hali kana dute yɛrɛ ayi n ko bɔgɔ tɛ mɔda la sa abada an b'i nɔ kan bɔgɔ foyi tɛ min yɛlɛ siga t'o la a diyara min ye o don dɛ wallahi n'a ma diya min ye o don dɛ ne mankan don wallahi o don n'i ka mankan ye ko kewu n'i y'a bugɔ sini kewu sinikɛnɛ n'i y'a bugɔ kewu dugunikɔnɔkaw fo ka nin dugu kɔnɔ meleke a denkɛ ni mankan ye ko kewu nɛgɛ an ka taa nɛgɛ tigɛ nɛgɛ mais ala ka diinɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn wele ka na cɛkɔrɔbaw bɛ yan musokɔrɔbaw bɛ yan walahi ni nin kɛra karamɔgɔ fasugunin dɔ ye min bɛna badiri kɛlɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye olu tɛna yan ayi u tɛna siga t'o mais la aw bɔra ka sɔn mun kama ko nin kamalen minɛ tiɲɛ fɔ a tɛna an sago fɔ tiɲɛ don siga t'o ni ne la ka na aw ɲɛdaw filɛ kɔ aw janfa n t'o kɛ wallahi i t'o kɛ o cɛ siga t'o la bara cɛ an ka taa a ye kuma in fɔ mu lahara an bɛ segin a kan ala ɲɛfɛ siga t'o la an pɛrɛnmɛ fɛn bɛɛ kan diinɛ in ka dɛmɛ balimaya ka dilan sinjiya ka dilan silamɛya ka jidi jamana in yɛrɛ ka kɔrɔta baninko ka ye sa an labɛn bɛ fɛn bɛɛ kan ne m'a fɔ aw ye n ko n'a gɛlɛyara u k'an fa ayi kaburu yazura ka daminɛ anw kaburu la wa awɔ i y'o barati a ka ca wallahi a sɛgɛnna i mana taa dugu o dugu la dɔ bɛ o ka baara ye maa kutigɛ ye tiɲɛ don maa tɛ se ka kuma n'u min fa dɔ bɛ o ka baara ye forodon ye balimaya cɛ ni sinji cɛ wallahi den kelen bɛ muso bolo sumaw bɛ n'o den halaki ka taa ni y'i fɔ dɔrɔn ko wajibi ye tiɲɛ bɛ ko ka suyɛ ko bɔ a la n tɛ a fɔ u cɔn an ka taa e kafiri bɛ se ka mɔgɔw sogo ɲimi hasiniya ni juguya ni ala ko ye wa ayi ala ko tɛ dabalijugukɛla bɛɛ ye jarimɛden hali n'i ba don kuranɛ ko ten n ko kuranɛ ko ten wallahi siga t'o la n'i ma sɔn ɲininka dɛ n k'a jaabi sabu n y'a dɔn wallahi i y'a dɔn karamɔgɔw tɛ se ka suyɛ ko kuma fɔ wajuli la sabu u b'a dɔn n'u y'a fɔ sumaw b'o dun ka karamɔgɔ dun a bɛɛ karamɔgɔ bɛɛ dɔ e sera ka mɛn ayi dɔ k'a fɔ kɛ ne tɛ n'u bɛɛ ko n'i ye sumaw tɔ fɔ ko suma tɛ se ka malo dɛ ko suma kɛlɛ ma nɔgɔ dɛ ne y'o kɛlɛ suma bɛɛ ja ne bɛ den a bɛɛ bi jadimɛ kɔnɔ siga t'a la a baraji an ka taa u b'a kɔnɔ aw kafiri bɛ se ka mɔgɔw sogo ɲimi ko suya sogo kodo wa su banna sɛnɛw banna wa baw banna muso den kelen ni dun n'o jumɛn ye hasidiya ni ɲɛngoya don belebele a bi n tɛ se ka fɔ dɛ hali naamɛ n b'a fɔ a baraji an ale tɔngɔ n b'a fɔ foyi t'an na wallahi siga t'o la hali n tɛ se ka sogow la walahi ayi ka sogo yi mun muso la n tɛ se k'a ye sogo la ayiwa ni ta bi tiɲɛ n tɛ se ka sogo ka cɛkɔrɔba ni ye abada n tɛ se k'i ye sagare
ni amana way ma wallahi sigato la wonna mere dalu ben daga kono de wallahi walla chama ngala na qur'ana nan daga filosofe ala ne asro baga de ben daga la wala nesi de ben daga la wala sabani de ben mu wala jigi damo ka wala ko nyu nesi de mu kana ko jigi damo ka ko me kuma kan wasa ne to ula nyani ni ala fe ala ko cheshuna ne kura ka soro ne ma wolo wallahi sigato la neti yiri ko o tenne sare ne ma fa haramu de mene be to ko tatane rabulu sigato ne ko le nan da kama ni ma so inen da to ni sona fa anta nyo be wallahi ala ka yamaru foka nyake ala ka dlale do sigato la dala de ngani do wallahi sigato la ngo bote bodo la samitadi wallahi foite no ni so ga dafale na to ni senege ibi busa ibi kara jiga ka busa do ala ka to telia chendo ni jobi yere kare wallahi sabu sonye ta fenable ay abi bayere mun da to do sigato la asadu la le galbi ta to do kelma la wajja bamuru tigi ta to do chewde sara min folla chemi mo fo kata goron do ka deme ko ala ti suko ngo kamale ni sigato la aywa ay ndigi fare kala to ngi yede aywa ni ye ni ko sega mo doni o kaka sadri ndo ko nyinga fatuli saga ya taye chendo au ka kishi koso sigato la ni ne wa fo shubo akuye don ngo kana audun wallahi no to sega fanga la foi no sega fanga ne ya doro abada ni ga ke jon ngam audun sigato la bele ko ne kanu fo no ya dun fa ka baya adna ye wallahi baye sigato la ko me mina bo jugu buna ko ka bo fa ay abayere ne gani wallahi yere java we oh sho tai ne ga walandi kin nun tak ya dishu sama kana ya yilu sama ka ta ya yilu mi tace haraka bokorom le shable jami fa sare ngo ndogo asadullah le galbi wallahi ni ndogo do ka ala to la ulma jine to la kibi baraka ala kanifa hali she itizo ko nyanam ni jango ko fa sangare wani na ma kama sa kalma ke dabal ju kala ni mo to ala yere de chiri blakala berenin de ko ibi dima ko ro fuka kala ka yele sangare itizo ko fe ga sama nyemse awni mono do de wallahi ni mono ni fo shuida dugudin goro ya ka shi here la ka goro ko nyuma ku je here la ni kala ga furga ni bo shi kata sigato abi kala ga ngoro ma do la sigato la da mono da ai wallahi mone ba ala ka yamaru baracha ngata ni mono da ala ka dlale do ala ka be so ala te se ka kel andara dugudo la ne wajule ga ne ko mango afaro ko nandu ne akamifa bongo mi shuina ke kastini ju ke woni labe mi manya bi ko kastini ju sangare ay shu folo ge ngu mangami bitem bla kastini ju nganga labe ngam ngonga wallahi ala ni bigita ngoma ko do jatimine ala nyaay ni ala fa kan ta cheni sinje doni ba ni dugo ke ko la kan gisa torma ala kan ta chento ke Allahu akbar ngam nyon dora shi ay nyon dora mo ne bongo bi ko fe ntise ka mem mo da ko mo ko fala biya de dogo ko biya de ko deseri la chendo sigato la akera ko biya de ko sadri halin ne duna dabar jugu ke dugula aga dabalu bi chamulu ay ka temedro fere ibi fitini ninga monon de mendoy na de menadro way ka fe chani no aga na sigato la aga na sraw nyu tise papagala o siga foi tana on dara dugula mo ko mingeme ki tuyu ko lo ka cha mi sigi ma bu baraka be kan ibaga baga ni ki be ko do ana yirla de wallahi ko ngoro chuba na ko be ko do mishi jatigila na shuna benga fe ni min na ma ka shelo ka zoro wallahi ibi dola ay ndem ko dola ko zore aywa fare asatu ma fare alaje wallahi kabetoro te kabeni triga de ko sigato la bon ngo mayde bon ngo imena tayro he bon ngo mayde wallahi bafo mo ngara ay jino de wa ay abada amara ko wajide lo ay ngambe mo ko wololo nde sigato la makato ke ko hineto lula balma cheni sinyi cheni nyon tateni duchini do halake ko otinya umai idengele ni mana sadro mudurba folo me do kan disani ni koloshi assalamu alaikum manata ne ba me godani sa ali mo ko ngasa ninde ngabalo o yide sodu mai ayo kelma la waja ala kan bamu aledo
هاي سودنا أنا قد تسا والله إيه على منتها دني كفاتلكم فرعنا نشرو إيه مبون ما سيتنو كوي نشرو بجنا ما سيتنو على موكم غساسا إيه ندي ما تويسا دولك مدينة دمو إيه نندي كلو كم كوي والله نندي كلو كم سانغارا كم يمسى مكتمل مغني يبغى يوانا غتا أبي تلاقي كم أمد لك فويك يبغى بغى ايوه يقول ني على الدنيا كوي ما تسني إنني كرو ني على الدنيا يا كوي تو بانسونا أيها تولا بدو أمون دي دوده مياك بما إربودو ولا بدو ولا كيسا والله وبابو سكاتولا بابو أول جمانة وانا فرودو من أبيبادو سكاسا كلو كباو بفرود دو كتا بارتو بك فرود كتا سبحان الله وكافر بمثل كرو كان عندي والله بيو نيو فترة كوي هاكو بيننا ودو كاي مونني فرودوري جانب دي أبدا فاجن مدمرلا ما فالت ده دوتشيلا دو بفالا دو والله سكاتولا أمي بلو مناسنته وا أمي مسافر مناسنته وا أمي دوجو مناسنته وا ما مدرنا فرود دبلي وين ما فالا يا هو بفالي والله سكاتولا تمام يمسى no yega forodo mina da tiso kasaga ga tiso I diminution nane na bi garotire nam forodo na ina toroba doga kulisi farale do kolosini globe ne so nyakuna nam ayo aga ne so gobi yedrobe mu gaye gobi yele do mu gata subhanallah abin ne so ka kere ko mado ani che nyina nda ngela re maru sabe ta kelinyo sabe na ka garsiga do nyina kamanta durna de yega forodo mai sare aname ko to nyini de haglaj mamila ni ko e bara we chelo de ba ya da balo fonga tiki fani na amana boya kuli do nyini ko yari gata ayo bele are la ka so amin ni manu ko de wallahi monsieur ko ma ga che ko ni jama boy na dot na ka ube do be are obma sikatola fiyo ni manga itra wallahi kafirin wallahi wuludo namura shina amanga dugula ya sikatola anga dugutigi ba nam amba fu wallahi ano kaka no e babra siribe nam Buama siribe dugunu ngoro dugutigi ammo ke du amba fu ere ambunye kanda gu no nati so buni na de dugutigi kaka kle sare akena di ibi ngalla hara do ye dugunu ngoro dugu mara chugodi na ma fo jena kiyama do iti siratu tige fika joki nyininga Allahu akbar dugu bashoni sakashwa ana muso tige baburo wakiye muvo akuma bara bele ay ni ma fenfo iti siratu tige abara ayo habibi fika ayo jora te chorba ay to nga nyonye ferala anga bobo ga shwa nga puma de so nam o kaka me ani ga sirata ko jugudo de wallahi ko jugudo sikatola dugu tigi do pume samari alaka dugu kono bobo shwa so fe ayo kuma de gona ga puma bwa dogo go no ko bashwa ko kanti jene ko dugu be islamere ko puma be bashwa ba kanti jene uti jeno onana puma fo dugu tigi na dugu tigi ko boko aw vanga ga chodo ko ga to zikere ko fo bloko nam toro nyongoro bloko no bon kuma bora ga be dugu tigi ko na ko ta do ko bashwa ko do nam ko nga puma ka ayo anga kuma ga bebe ga ngai kira mo kari korkori ko ga chene ka bara tin na do na do don tam na ala ntsuka nya sa tinya do bebe gi ta fo kira mo ko bloko na do be ale fine do nam ale nyete kula ayo ale ya ka mo kori nam ka da do klokoro ko inchi mi ko tise ka foge no to ko duguti yere bauka o tara be duguti yere mo Allahu akbar duguti fano ko duguti kaya la mo robe ko tlo fo de ko ni o fosa ka fa ka banga ni enye to kula e so mo fo abada o kala mo duguti teru ka woro ni blaka ma woro do ni fino ke che ta ko de wora Allahu akbar sare tonyamze duguti kishi ta ka to ko de am dugo ke baburo mo ano kaka abi joro mina bara baburo de wallaha kaka aywa afai atluba no kera nam mi lafiya de sikatola ni kelebe aka kuma aywa kani dade de duguti tinga bada sikatola ma fitaro aywa akabwala
Aïwa. Mais Misri Banga du Koro ni Dazago Kala tap mal Mami. Au caca. Allemagne a fait Misri Mogo Noko Nivem. Non. Au caca. Misri Mogo Dame Jonna. Allemagne. Tiendo. Aga Dugu na sur une Bolsono via. Non. Bolsono Ganyama Pando Ishim. Jo. Non. Abtashimo Wele Ashimo. Bolitiku Ganyama Bade. Non. Mega Bolsono de Basham Messenaku Adabla. Sangare. Boltu Danda. Ngolo Dambo Ganyama. Tiendo. Sigatola. Église bi ya kere jonga yoro e bi ta passer wele wol maluka awla match e bo wele a passer ma kere jonga fe bashiam me ko ga dabla kere jonga danda islam wala nga kere jonga dambe ko passer la Tiendo. Sigatola. ni ngara nu ma dabla la hara ni ngara ba fo nya fu Sigatola. Sigatola. o klale Wallahi. anga ful bay ayam bismillah anya ni ala fe ala ka bismillah ali dina ko Amin. ala ka na kene Amin. abe min fe tigi dugu nga nyeta kala ala ko sobati Amin. kira bunya kama Amin. sallallahu alaihi wasallam Wasalim. namore anga almami ba Nam. no e basal fuli sirbi Nam. amba fo ka barkada Ano kaka. ka wala mondo Obibe. ka dugo kay Wallahi. nyakunya ka gele da islamia yare di nyakunya ka gele je nyakunya be ka gele na islamia ta ka gele Allahu akbar. ay nyakun be bin allah hara usiri kiyama jodo Nam. almami dugutigu Nam. wajuli kelo be bin allah hara usi flastin Nam. ko siru bolola ko siru kola negelo kola janame meleka bu sama kana bla ala nyakoro gongolo mori be kala mo be Allahu akbar. nere na la haran sirbi Allahu akbar. ngoro ko wallahi la hara meleka bu nasri janame shan yula Nam. kana bla ala nyakoro wala netijeni aw mulakali Sigatola. nziri le dale ala nyakoro meleka ni ala be nyinga kana mo ke min no yimungala Nam. Aïwa. ni mo fu ala billahi tifuri Allahu akbar. anya mindo ala ngulla nyafo mo ye cheka Nam. mamo ne nga mo jogo ko no digu la jagwa Tiendo. o bela nyafo ka Sigatola. mo be kene kay ngalo dalla haraw Abada. ala ba fa mele ko ma ya funi isaga na sare ni jihadi Nam. ta aljina ko mo min ngani ta do yi fe aljina Allahu akbar. Sangare. Aywa. kana mo be tata Sigatola. mais amma kara mo to kale insa e min no yi mungala a ne walido ndawale ku tachi ku halaki ku do falin dorola ku genge yirigula ku do kaburu dola ka do ka baro ce ka do ka muso ku ce ala ba fo direct ala habu habu ay jarme de jigi jarme ko ko Nam. Rebele. ay kara mo ni almami bebina allah harasi Allahu akbar. ani dugutigi be président be amabane dutigi fo fanyi dutigi kika dude bi matamo la harabi na esi Aywa. esili ngoro Ay. ko mo mi misika matamara ka kishi ko ma ka dogo kan go siri meleko ko siri shengle na ma kishi obe siri boara bisika fijan mo Alhamdulillah. Aïwa. mimi si kacha ngam mimi fele ka dogo ya Allah. rabbi ala kan fele ko ti ma fele bi bara dik Aywa. Bara. Sangare. Sangare. am Temen. sala to nyum dala ka fele la har Abada. Otinya. Allah na zigira ne ti ma nyefle sabo ne ba do misri bon ne siri la ne fatse ka fele Ay. ni ziri la ma tsika ne fele so nga bara Wallahi. ko nga bara keto ne ti ma nyana yi Sangare. Temen yemse. Sigatola. wa amabane mo mo ne kan fa ne kan ba ne kan no ya ne tolu jati fe do re Sigatola. nti ngo flola ntu neni ntu daga ntu jati fe do wa men ngo abita ne tolu jati sabo muna ne ti mo do duguni ngoro tede jibe ne ti chedo do mi nga bare ju musebele mboku Ayo teyo. Sangare. Ayo teyo. nti mo do mi nga bare baraji sebe Nam. bo ni jurumu ti sebe mo ko fe baraji ti sebe mo ko fe janebe tigi alay aljine tigi alay min nga do nunu ngona ayo do nga bare ke dron Aywa. Sangare. kele be mini Kele temna. Doniba. Bracha ngata. dine tigu ka manga mi dine ko tew abe to nyini ni war nyini jamo nyini to nyiku ya nyini Sangare. ala kele la hara kele kara mo fla kana wajulu ke mo ko fonyongo be jar mi di Sangare. Doniba. Temen yemse.
siga t'o la kuranɛ kelen ala kelen kira kelen lahara kelen ne ka n sigi n ko n da ye tiɲɛ ye sini dɔ ka na ko ne ta bɛɛ nkalon k'ale ta ye tiɲɛ ye sini kɛnɛ dɔ ka na k'o bɛɛ nkalon k'ale ta ye tiɲɛ ye o tuma kunfin bɛ mun kɛ kunfin tɛ kɛta dɔn bilen gɛlɛya min bɛ diinɛ na a bɛɛ karamɔgɔ wallahi siga t'o la karamɔgɔw jamana gɛlɛya bɛɛ ye karamɔgɔw de ye wajulikɛlaw wɛrɛ subhanallah ne mori ninnu na o nɔgɔyara ayiwa ayi mori tɛ dɔwɛrɛ fɛ wɛrɛ kɔ koyi siga t'o la mais karamɔgɔ minnu ko ala ko an ka mankan bi yan jamana in yɛrɛ fɛrɛkɛba wɛrɛ tɛ yen nɔ tɛ wala tiɲɛ don siga t'a la n'i ye min pɛrɛ la dɔrɔn i b'a sɔrɔ o ka hakɛ minɛ na walima i b'a sɔrɔ o bɛ kan ka dɔ ka hakɛ de ntaraki kabako u ka baara bɛɛ ye nataw ye Allahu akbar n'i ye min mankan mɛn a ye furu nɔgɔya ni furu ma nɔgɔya jamana ti nɔgɔya i b'a sɔrɔ a bɛ muso ko la ayiwa o ye ala ko ye ayi o tɛ ala ko ye n'i ye min mankan mɛn ko ni maa min ye muso tigɛ k'i ja nin bɛ den k'i ja nin bɛ den o kɔrɔ ko dɔw ka jɛni tigɛ o bɛ ko nin de tɛmɛ ɲɛfɛ n'i ye min mankan mɛn président karisa maɲuman tɛ o kɔrɔ ko o y'o ka tiro gere tulobo bɛɛ u ka pɔsi fali haramu walahi lahara ko tɛ mais ne de ko n'an bɛ ala la ne aw minnu bɛ ka ne lamɛn k'aw bɛ ka ne lajɛ ne ka tɛlɛ ta ni mɔgɔw ye 2000 nɔfɛ diɲɛ wari o tuma e min bɛ ka ne lajɛ e tɛna mɔgɔw fa nɔfɛ wallahi siga t'o la siga t'o la karamɔgɔw de kan k'a jira diɲɛ n'a kɔnɔfɛn de tɔgɔ ko tɛmɛ ɲɛfɛ mais u m'o jira dɛ u ɲɛ tɛ tɛmɛ muso ɲuman kan a ma ban dɛ u bɛ jɛnɛya min kɛ hali baari sɔrɔ a tɛ kɛ subhanallah ayi maa ye karamɔgɔw bɛ jɛnɛya min kɛ foyi t'o kɛ subhanallah kuma a muso groupe dɔw bɛ taa min ka moriw fɛ tiɲɛ don siga t'o la u bɛ jɛnɛya kɛ k'a datugu a tɛ se ka kuma subhanallah mali sigi bɛ nin kan walahi kabako wala u bɛ dugawu kɛ a tɛ minɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ e tɛ se ka dugawu kɛ o ka minɛ mais min n'an bɛ dugawu ɲini na o jogo ka ɲi e ta ye e bɛ se ka min dugawu kɛ ka ala wele o ye k'o ka dilan foyi a tɛ dilan ala jugu sangare muso dɔw taara karamɔgɔ dɔ fɛ mali karamɔgɔba dɔ ko nana i ka ni n ka cɛ bɛ mankan la alimami fɛrɛ kɛ i ka kuma n ka cɛ fɛ o alimamiba in ko e cɛ bɛ mun baara kɛ muso ko k'ale cɛ ye ekɔlimɛtiri ye k'e tɛ mɛtiri muso ye dɛ e ye karamɔgɔ muso de ye k'o fɔ wale muso ma o yɔrɔ bɛɛ a ye muso furu siri ka t'o bila dugu wɛrɛ yɔrɔ o ka yala ka ca ni bɛɛ ta ye tiɲɛ don aw bɛ yala minnu kɛ a b'o bɛɛ ka muso nɔfɛ ka taa subhanallah u bɛ tulo bɔ la ala ko ala kira ko ni sabali tɛ i bɛ bere kɛ k'a fura fɔ jaa tɛmɛ ɲɛfɛ kuranɛ bɛɛ la ala ko kafiri ye kafiri ye mais kuranɛ ko mɔgɔ dɔw ma groupe 3 ma ko tu ayiwa kuranɛ ko kafiri bɛ janɛma kɔnɔ kuranɛ ko karamɔgɔ 3 ma ko a y'u wele ko naamu min kɛ ala ko tu sangare a baraji dɔnnibaw t'o fɔ dɛ a y'a tulo da ayiwa an tulo b'i la ko karamɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min nana sigi aw ɲɛkɔrɔ yan aw n'a m'a lamɛn a y'a ɲɛdɔw filɛ ka sira faamaw ɲɛ ka sira dabalijugukɛlaw ɲɛ ka sira karamɔgɔw ɲɛ ka sira moribaw ɲɛ ka nata a denmusow la ka nata ka wari la ka dɛsɛ ka tiɲɛ fɔ a ye tiɲɛ dɔ dɛ a bɛ ka min fɔ ani ala cɛ tiɲɛ tɛ walima k'a b'a benna la ani ala cɛ tiɲɛ tɛ ala ko a sigilen ko mɔgɔw danbe la dɛ mais ko tu o karamɔgɔ numéro 1 tiɲɛ don o kunfingoya ayi abada karamɔgɔ wallahi karamɔgɔ numéro 10 min ye janɛmɛden ala t'a fɛ a ye tiɲɛ fɔ bɛɛ ko ko ha ko nin ye tiɲɛ ha ko nin ye 12 nka n'i taara muso lajɛ muso ye sungurubaw denmuso ye sungurubaw ale yɛrɛ ka fɛn don nka pɛrɛ bɛ ɲini k'a fa ala ko i ye min fɔ mɔgɔw ko tiɲɛ don mɔgɔw da min na dɛ nka tu ni ala tigɛrɛ la sangare tɛmɛ ɲɛfɛ ala ko an ka mara min kɛ e ma se k'o kɛ n'i n'a mɛ pɛrɛ mɔgɔw kunna ko mɔgɔw k'a kɛ ala ko n tigɛrɛ la kabako karamɔgɔ numéro 3 karamɔgɔ min ye tiɲɛ fɔ n'i y'a muso n'a den i b'a fɔ walijugu mais a karamɔgɔkɛ ɲɛ tɛ tɛmɛ jɛman ka dibi la mɔgɔ t'o karamɔgɔ dɛ karamɔgɔkɛ b'o kɔni dasiya kan ka n'i sigi ka pɛrɛmɛrɛ a bɛ ka min fɔ tiɲɛ don koyi wa a musow bɛ tiɲɛ kan denmusow bɛ tiɲɛ kan denko bɛ tiɲɛ kan ala ko mɔgɔw da mi la dɛ nka ko tu ni ala tigɛrɛ la mɔrɔ sangare dɔnniba bara cɛ an ka taa n'i ye kunfinko ye ayi abada dɔnnibaw wallahi jamana gɛlɛya bɛɛ bɛ dɔnnibaw de bolo kabako n'u tilenna gɛlɛya bɛ ban siga t'o la i tɛ faama jugu foyi dɔn mali la min jigi da bɛ mori kafiri dɔ kan siga t'o la
ha sabande mine ka ta tuka du chala mi mani je bo beke foti fengi ne sabande di fama mani ni o bina fanda on dono ka jamana de on tono foti wala Chendo sabande mine na shi ma bu adika are siga to la Sare ya manga ba man wallahi ba mande mani karamo ka cha ko du ni dama fa wala ayo sare ay fa wala we ni ne note karamo ka cha ko du siga to la akaramo che be bare ntefe ka barake ute barafe fuwariya de kolokolo to kama be furgando ko ngemuri ayo banatilo ay ise ka kene bolo ka kene tabarake wallahi o kaka me bi tubu tunu ngele ka furgando no alhamdulillah inshallah sare nabi ma bolo kirat ne da barake de ay me jibrila jigina muhammadu ka farati Chendo kera sigato la me nga karamo tifle minam na bele karamo de no karamo ti barake atu to do umetonu ebe minga to do ka barake ka boyti Allahu akbar don ba brati karamo de kalandriu Chendo ala ko ala ulama warasatun miyai don bo jo me kiro chitaro la annabi mo sigato la kiro be barati yake no ka karamo ti Allahu akbar ay mama ay tabata da do ko fur kulma tabaraka wa taala karamo sare furgani ngele ta do ki mo woro ka college sa bi woro do ki yanga agelera anno bisa karamo ga bale anga wa aywa jamana gele ben no sigato la baraka baliya wallahi wa baraka baliya be ajawga murena ajawga karamo abe temayemse me ne ka bare wajure chendo me awi ngini ngada ne taga flad be molo Chendo sigato la ne tibala muriala de kabi ala kanda ne man nashidi mama ko kemedia sigato la bele tani ma chala kanda sare ambala mo biya mulu men lamba rajula madri ka fa bada ngani muru fleni ay uslam ne o make o tani ma cede sigato la ne tay mi nyi kurana min do mo nyef mi milani o nyef na ne mi sega mi ngemo ki yala kala sigato la ni o do yo kunwe ni mo do tani sifla sangaro temayemse unte muriya tani bolo de ne bi bolo ni ntaka flade mi bara de ke ka Chendo sigato la ibi minge ka bolo de ne bodi kile sigato la hari non dara wabi ke na gelera ne be mobli gare ka wutro ni kalamne ka pushe ka warmne hala la ko dum kana Chendo sigato la chamakera sabu aw manzigi ka min fo ma tsika fo ki jigi dale to bodo ka abada bele annabe min fo ne jigi dale shuba ka bisa warda ay abada tadi atna warta kana abati gaila jigi dale mur kafir do ko to warta abati gay non ma nadira tsika shogo bo wallahi sigato la wal ni shuya ke baga dirnon sare parce min diri mawdo sigato la mais ali bi bolo na taga flade ko ba to mi kuma ngosole ngwasale Chendo wa ma bane kabi wulola ni faso bela jere bayava ni fayava be on ye minge yanno tourner wala doni ndede sigato la on ye minge ya kasro wajuri rete ambena la ya budo la doni ndede ubando sigato la bele ubando de ubando sigato la mo anyere bora dugu minando e sire ko jeda la yado wallahi sigato la ay kabi wulola ma diri ka fuga foi dabla ko dabla ka fuga nabla ko ne man nabla bisa ko ne o dabla abana sare fona ko ke kala jenga sa Allahu akbar ko ndige ni ni bisa ne bo ke fulo sigato la wa ma bane jugola nye chawde da Chendo de nga perni gele wallahi nyu da ni njugoy ko mo fobi sigato la nyu da ni ndame ko mo fobi nyu da ni ma boyeni yere doyo ko mo fobi sigato la sare o chedre note ni ni fo banu ngaw ta fo uti ikanya ni ngode ngonde wallahi ba konde sigato la me hali galo ni am monde ka danna ko asuro karsay galo tinya sigato la monde tugo tinya la sa parce que ne wajuli damna inshi sandani woro Chendo sigato la sandani woro bisaka munge ni ji halaki tesisa wallahi sigato la sandani woro ka wajuli ke savla mabuluki sigato la jurmu manga sabe baraji manga sabe Allahu akbar ma ne nga jenata ke wati sare nafla nga jenata sigato la ka bedi alama ka beto alama wallahi kazima ala ka nigi da alaka ne ba fanga mo ne fe ba mo ma bisa bane ko ne bode bode Chendo sigato la mo bisa bane ko ma fu ye dongodo ngu wallahi hal na mo joro million ngam shekina shugula bi nyamo sigato la yo moriyete de ne jigi da me ala de Chendo mo bi ala ko do ni ala ko mo de sigato la ni ala ko mo yere bolo chugo na ta chugo ba do ko ni ala ni sray do sigato la sare nanti moriyake ay do tara ni nga do ko bolo chugo do ngonere ta bolo chugo do
sare Allahu akbar parce que ante barala mo ti fedo ye kake nga am fedo chendo me muriya de te ni muriya do nyamo yangore kafo sigatola tita muriya do la de nanye tulu dima nyo dima ala kama nanye fengi nyo ki ala kama nanye fura dima ti ko nyo ki ala kama ni ye mugane ko ni ma fendi tani se fle adile ko fendi ka de ni kan no ko ni danga de re ni to jati sabu danga de eti ma ka danga de eti ma ka do de abada man ni be munje foy abi norana la atinga foichi sigatola man ni ko nya do ni nga ni ne ngoflo la do ko ndado chendo ubin ni pour que ki kofle cheji minye fe kanu so andu eneni mitadi sigatola ne fedo ke o maminge wallahi ugo dugutigi de mo ni sigiti be ne de dugutigi bugo kasigi dugutigi imena jeno yi wajuli chama me kulo la de me ko wajuli gere nyona nam karamo ko mo gere nyona kata bi tafado chendo hal ma te femi sigatola au puma ni yanye doni buyate de anna faso ko de kam chendo sigatola ngana anna faso ko kama ama jennege kana am faso nege anyo kanyar la de wallahi sigatola anyo kanyar la de o yera janfay anyo kanyar sigatola adama de ni jogo glara bi pumay wasole wasade chendo sigatola ngani jogo cena ko jogo do de wallahi au puma anga njando an jogo la wala ma fo puma chama demsun ko ka uyar la aywa nanga demsun go bana pe abana Allahu akbar drogo kende ka beta chia chendo sigatola dimsani do kungolo be committee ngani ko wallahi sigatola o kembe kungolo ni kebe ka sigin do blay beka ya rob sanga boy kungolo kele ni jonde ni fatoko fo mo ko wala mo ko e karta de e karta majme wallahi falle budi wallahi wodo sigatola ni batoko fo e minata de e bay ma sabede aya balla goshi sangare ibu dele comme iri sore bula wallahi bin libi la malati ye o fiye do ne mo dem se to kara wara ya de afalla wala adama na wala abada abla wala ma yakli wallahi hutle no de shini dugutigi we chendo aw de shini almami mais 220 tango ni mugumani ni barabolo ni jouer akende ku beta ci ko halaka wallahi sare keme fando mani ni jouer sirala akende ka se be halaka chendo sigatola ko jouer sirala wallahi ibo roro ko ere de jouer bi se ka sawati be ko subhanallah bon fando mani ko ro ko bi to ka serga be kila fando ti da kila awo sare ko ma kunu ko ma barake ni akunu ki barake ma an fa de barake o kuma barake o kon nyamba fu kera o ma desanfecta de yaglisi sare aywa demison aya jono bangi bawla demison aya jono ayer law de chini dugutibu chendo mais e mana desanfecta be fi tache o dugutigi mi mo fa dugu no abada no sigira o dugu chidi wallahi o dugu tache nae sare dogo mina kele almami o sega mo sani subhanallah sirti nyina mo o dogo kele o kono sanu taranda mana o jien fe wori nyina simiye bi do ban ngono bi teme fukata ji segi taro ko fa be so subhanallah demise min be tugo fe ban ngono nana de atina chendo sigatola fakoro nu ni bakoro biya na mana bara ku yenu sara imogo bi sade wallahi sigatola imogo bi sade faga barake ki bafu ki wolo ki labolo sigi korbaya e mo ma jo fala e bi sigi yere wala ko horonga male abada o sega ke ma bi bang ba sara sura abada ita sara sura halla dana anye halala ande nyumo de ibo sara sura imana boye to na fura ki nyumo de ngoy dogale wallahi sigatola nyimfani madde ma o sara sura abada ma bi siga bataki ci fama yani ka wolo ko ba ni bi wolo bi ma fofolo abada ifaga ladriya ifaga dame o de ato ay muto furufu wolo sigatola ngada ab mi jina ka ki kany mo de wallahi mais aw ya wolo dame kono ko an wolo ladriya ko mais ko dame to defa ngo no ami mugumane ka ko toche aywa faba wo ya ba nyen jom ina fo carte mémoire bloquer le téléphone no o jokele we sare subhanallah ala kam so ami dimiso ay sawalde wallahi ade sini ci woda sigatola jamana gele karamo ko furuti nyefo kadu furu nye do nde chene musu shife chendo sigatola mi furu siri karamo ko tewa odo
demiso ngal la mo chuya kramo de bo nyefo sigato la desakara ni mo be muna o posi fali dro apana wallahi ni sime dora sunyana kaba sungolo mo kono ni sungolo qur'ana bi cheka yala ni andara qur'ana kala la dugu ina odo andara do kala dugu ina odo صدق الله كلامه بسم الله الرحمن الرحيم وبكلم وسرقوا بمن وسرقوا بفهم شو بفهم دوني بكتل بيتا ور بكلا كلام وني يوم جاوب سرقوا دغو كهره سرو جبنا كهره سرو ايوه قران كلام بما كهره تجي ايوه اني فوده قران بارلي بما كهره تجي تشندو سيغاتو لا قران كي جند بانغبالا نيوك هل ما كلا والله بهرس تشندو تكلا كويا ايوه تكلا قران كو مسوغا تشبونيا نيوك هل ما قران كلا قران بهرس بهر ديما والله من قران كو هيك من يكي تي انما قران كلا كيغا هرس وما يبي منا بريالا نيلا ايوه ساري براتي تلو بيلاو on va قران جاما مي غريغري قران جي وولو لاغي ساري قران جي وولو لاغي قران جي دي بتكتي ايا تكتي قران دو جي دو قران جي on va ay chaman ji na qur'an ay jigi ni klana ibi furga jaman ngale ni ko do kana ka kono sin do ni na fugla jaman do ko jigi ka shubbe ba mena tan ki atuna fa wala musu lillah dalu do yo bolani mami ngo ki bo kuti ayo qur'an kale ki jigi sigato la saboda qur'an ay jigi abbe do jare mo kono wallahi chendo sigato la mais ni qur'an ay jigi bi baraka nay mais qur'an ay mi fanga maraw ka wala ansira ka kaya ay amasira ke qur'an ay mi fanga dugu ta wala ansira ko kewa ay qur'an ay mi fa ala qur'an ansira ko kewa amma kana mo ko nya qur'an na me qur'an ko ngam mi ngam ande sare denba ifo ko ay wala ka ta furula equite ako bokko jo equite ako nan troshi equite ako batterie de prenons la equite ena mi jo ko ba kite hinena ka kemeja ni fabisi abi tegere danyala sigato la ala ko nga fango fendo ngwante balma ya chena sinya chena teriya bana kore bana la dire bana dame bana muso mo ko te chela chamo ko te muso la de ngara danga de famo gere de zogola to kala muru de tra chen folla abeki ma to be do no shula subhanallah rabbi sare la waki ba tan na yibe shul bo man anna ma zigi ma korne la ko yere gaso e ku ve yere na me sigi ko ami korne kala la ami sedo bi ka korne kala yere bo do wallahi bilay jugo kan do go she ba biolo chendo sare wala kele ni kamala tiyere ka dubi wallahi sigato la kurana kenya kala mo fe mo mi kurane de do nam kabunya aywa nami kurne kala la musobe ngugusa nuka tafe yere kere gele an sengoro ligbani ngamo ala ko ga minya ngante ala ko muso ka datu anga muso ku te aywa bla sidi yere cheme kurne kala sigi me bismillahir rahmanir rahim yasin al qur'an al hakim inna qazal kalama musallim sidi yere chene wala muso nige fe wallahi subhanallah kafiri kurne kala bisiga hada sa ka dugu abada ay dugo ka bare kurne kala mayni ko here ka soro jugo nunu magla balma magla sinya matu akalo kala ala be baloji ka dugo billahi sare tumanyam se mu kala de nga fani ga ni fode parce que muru tani venye muru ka balo sira do de datugo to nga wallahi muri maso ka ngori wallahi da mozo ngle kara mallaya kurne kala nawa ay amaka sama soro achama bito klema kayawa boliso kle glock mi ba mana fa fu sigato la mais sanyi nana wati wallahi nga laji nana ne kurana e jitkara kabo yoro la laji galundagala wallahi sigato la kurana e che nga laji nana na ya ni dugu kade chendo sigato la okeme kafriya klela dangu kle awa fashini bluna kle sakumina fos map misro ka sawolo vlas mamara misista laji chera misri chera kurane chera wajuni chera ardoso chera teneso chera dine tola chocho kaluba so ko bi ni ka dubbe tacci donba abra wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin mamuri chigo devanga heresoro e kafiri na ma heresoro e muslime foi islamete ala jugudo ko kire chigu here soro me on karamo ma here fonyede ay wo nene ma here sigato la ko kurne kala ma here wallahi
caman ni ko sisan ko kɔkɔrɔne kala caman bɛna kala mais ni ko wajuli kɛ olu tɛ wajuli kɛ dɛ abada u b'u dogo munna parce que wajuli la fo da ka se fɛn dɔw ma pour que da kana se ale jogo ma a bɛ bɔ wajuli la pewu bon kelen ni minnu tora wajuli la fana olu ka wajuli bɛɛ bɛ kɛ bismillahir rahmanir rahim seliji kɔni a b'a jando seliji la i bɛ ji don i nun na k'a fiyɛ ka bɔ siɲɛ saba i b'i bolo ko siɲɛ saba i y'a faamu wa i b'i nun ko siɲɛ saba i bɛ ji don i tulo kɔnɔna na a kɔfɛla la i b'o turune turune i b'i se ko siɲɛ saba i bɛ n'i te turu misiri kɔnɔ i jando seli la a ma ban dɛ badiri kɛlɛ don Mamadu sɛgɛra koyi badiri kɛlɛ kɛra i ɲɛna ayi abada ale ye fa tun bɛ yen ayi ala mɔkɛ kun tɛ yen mais anw ka badiri dugunikɔnɔkaw anw ka badiri ye mun ye cɛ minnu ka baara ye doni ye waramusow ka dugu tila fɛ k'i k'a firi ko k'o dabila an ka badiri denmisɛnnin minnu ka baara ye dagaden ye bangebaaw la ko k'o dabila o y'an ka badiri cɛkɔrɔba minnu jiginnen don muso ni ɲɔgɔn cɛ k'i tile o y'an ka badiri dugutigi jiginnen k'a tile o y'an ka badiri alimami jazagola i tile o y'an ka badiri mori maafaala o dabila i tile o y'an ka badiri subaga bilen fara maaso ɲimina o y'an ka badiri walahi musow kɛ laadiri ye cɛ bonya o y'an ka badiri kɛlɛ b'a la karamɔgɔw de bɛ fɛ ka wajuli kɛ o tɛ fɛ mɔgɔw ka dimiw kɔrɔkɔ o de ye badiri kɛlɛ ɲɛfɔ kun ye o ti ɲɛ komi e kun tɛ yen ne tun tɛ yen an fa tun tɛ an ba tɛ yen o n'o fɔra o tɛ digi la o badiri kɛlɛ don kira talo la Mamadu talo la ni mun ye kira ka badiri taloli bɛ mun ɲa badiri kɛlɛden bɛɛ sara mais jɛnɛya min ni janfa min b'an fɛ aw fɔ mɔgɔw ɲɛna wala o kan ka fɔ o bara ti yɛrɛ u tɛ se k'o fɔ u t'o fɔ Sangare n'i ye kuranɛ kalan yaasi siɲɛ bɛna ni kiri ta bɛ ɲa yaasi siɲɛ bɛna kiri ta bɛ ɲa yaasi jiginna min na magankɛ magankɛw ta ɲana ayi a ma ɲa n'a ko sanji ko kuranɛ jiginna magan ma dɛ siga t'o la samiɲɛ ni tilema bɛɛ a cayalen 4 3 Allahu akbar ko kuranɛ kalan bɛ s'an na bon kunfin pour que ka se ka i kɛ ka n ka kuma in lakale karamɔgɔw ye u kana se k'i sɔsɔ n bɛ question 3 d'i ma ka jaabi 3 d'i ma i bɛ taa n'o ye ayiwa a y'a kuma ma jɔ dɛ question 3 ani jaabi 3 ayiwa question numéro 1 n'i ko ko kuranɛ kalan tɛ hɛrɛ sɔrɔ n'o ko ko subhanallahi k'i kafiyara i b'a fɔ ɔkɔliso la ayiwa i b'a fɔ karamɔgɔkɛ na ngi ɲininka dɛ yala damɔzɔn ni bitɔn ni samori tile la Mali la yan kuranɛ tun bɛ yan de yan a tun bɛ diɲɛ na nka a tun tɛ Mali la yan kɔnɔ siga t'o la misiri kun tɛ yan karamɔgɔya kun tɛ yan siga t'o la boliso kun bɛ yan samiyɛ jara ka tilema ja ka diɲɛ nɔgɔya balimaya kun ka ɲi sinjiya kun ka ɲi muso kun bɛ cɛ bonya den kun ye dɔgɔden ye o kɛra kafiriya tile la laji nalen ni kuranɛ ye tiɲɛ ye o ni laji y'a kala tiɲɛ kan o an ma hɛrɛ sɔrɔ ko mun kɛra ba ayiwa tɛmɛ ɲɛmisɛn mugu tɛmɛ o ye ɲininkali kelen ye bon o jaabi tɛ sɔrɔ a bolo dɛ nka i b'o d'a ma ayiwa o jaabi t'a bolo o jaabi tɛ dɔwɛrɛ dɛ kuranɛ ko an ka min kɛ karamɔgɔ y'a tora a kun kan o kɛra pour que o ka se ka fɛrɛ an ka musow la walahi subhanallah pour que o ka se ka fɛrɛ an ka nafolo la ka balo an joli la yɔrɔ ɲini ayiwa o ɲininka dɛ ko Mali kuranɛ bɛ s'a na o yala kuranɛ jiginna yɔrɔ jumɛn ma a Magan dɛ yan ani Madinɛ sa yɛrɛ bɛ cɛya ye kosɛbɛ de yan Ivoire o tɛ Côte d'Ivoire ye samiyɛ 2 san 1 ala ko kuma yɛrɛ tɛ a dugu dɔw la kabako olu bɛ sa sɔrɔ cogo di o tuma Magankaw tɛ ka sa sɔrɔ ko mun kɛra ayiwa kabako a ɲininka o la dɛ a wala a tɛ se k'o jaabi siga t'o la a ɲininka kuma kuma ko ne ko ni sanjiko gɛlɛya kun nana Maganw kira Mamadu balolen komi silamɛw kan ka kira lajɛ de yala kira ni sahabaw kun bɛ ala deli sanjiko la cogo jumɛn na ba sangare tɛmɛ ɲɛmisɛn u tun bɛ kuranɛ kalan u tun bɛ saraka bɔ wa u tun bɛ tabula tigiya u tun bɛ mun kɛ dɛ e k'a ɲininka o la dɛ tɛmɛ ɲɛmisɛn bilahi o tɛ se ka nin jaabi siga t'o la n bɛ o jaabi d'i ma ayiwa tiɲɛ dɛ Mamadu ni sahabaw ni jiko gɛlɛya kun nana don dɔ la jiko gɛlɛya nana kira salen ko o nana fɔ Umaru ye ko Umaru ko sanjiko gɛlɛya b'a Umaru ko ala mi deli kira Muhamadu binakɛ di Abasi kama binakɛ Abasi kama mi deli kan sɔn sanji la Umaru ko ala mi deli kira Muhamadu binakɛ Abasi bonya kama ji d'a ma dɔnniba e b'a dɔn mun na Umaru y'o kɛ sabu fɛn min kan ka ji na Umaru y'o to yen sa ala kana ji na o kama bilen dɛ a k'a kɛ dɔ kama ji ka na parce que yanni ka ala wele ko sa ka na ala ko ne ala mago tɛ ji la a bɛ s'a fɛ yan n ka sira t'a la n y'a dilan ka kama ani baganw ni yiriw walahi n'a hinɛna ɲɔgɔn na n bɛ ji jigin a kan n'a ma hinɛ n bɛ ji tigɛ sangare
ne ko ne kala ngoya ay abada muso iglat ka chala sai bisa noka ay abada che muso fula furo ka iglat ka kala la nyoro san woro ka togale abi shofe shuni kle ay wasabina ay abada demo wata banga bola sakana hala gulo mena manguza na onyi wallahi sigatola تمام يمسك عندي بزوم مغتك فلي وابي ولوفلا من عبدو الله شاف عم كلي قبل كتان من بتاع صدق كنا من الله ويلا جنيالا والله عندك مي يعني كل شيء على كوكا يا شيخ يا كوي شيخ الحمد لله والله أبراجي ودو أبراجي لو تلوي لا سوا سانغري لا واكبر أنت كم قد جاي كم كوبا كتوكلو بولاتي أنا بينه منوميا بينه بنياما نو بينه بانجي أنا فلوباي أنا كاكا كاسر بيكا بركادا كاولا مندو أو كاكا أو كتمنونغو أنا رجعتي نو بينه آدماي أما فوكا بركادا داندولا كاولا مندو نينغني كاكا ويانغوري واتي بانا peu kwani aywa ko peu sangare mo bi ba munga wala aka biya kono ka fo aforo bela ko ali sangare de ya fo ayere de aba soro telephone na bisika wele ni muri min go chete ay wele ko kurne kalati ma ke ka here soro na mo kurne waliya sangaro kurne ko ga min dabla fo de ka dabla ko ga min ge fo de ka ke bala me chena fo de ka dabla ko gla sinye chena fo sinye de ka tu muso mo go te chena fo de ka dabla sawere kile nde fo lu de ku sangaro aywa abraji kala ni jeti hereso abada sigatola mobe qur'an do ka tabakira abada me ngo kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ni julo gele ko nana akumi mo wele ko waji ko bla siraka tangaddo sigatola aba fo hey so ay taw bunyi taw ay kire do aka ka tangadi ay ka gode ni mo de sabo karo bara kire ni sabo bita du so go fe chedama mo to titande chedama aywa nu tara butu jok lela ka fula bu kungolola ka jalabu bu kungolola ka sabara bu sela ku jok leka kira ba fasla ma aya wala binyo ma ga ya fanyo ma aka miriya ga jibu kele la kan nimsa anga sura ka ande ka ala wele ala hinana sadaka jijigi Allah sangare ni kira ka ala wele chibo sani sigatola honda honda anziki sumana ni jimelo ni boso bismillahir rahmanir rahim kaka kuloboy wara bi sura kala ko wa mu ani flanna na ko waji moro mo bi sura ka teleta wadala ka teleta wadala hare dungni yoro dala mo ko almami do dungni ay saraka boro su dele almami ko mo ko doga wulika fi sabilillah nam ko ga su de su mode aywa o wulila ga fi sabilillah ni biye mi se min ndiro mo bugo di poche fadola biye mo be di fadola o tikele ja wore su wara na di almam fana ya kuma ba do boko bla nam aywa o garam nga wara go yu ka ko blo ngula abu wala fo ga furja fara asura ga fo wala bile ko wa fla ko ko indai fede bele ndele bu dai wallahi nabi ga mo de la har nabi ga tele hadi mo wa fla no fe wallahi odo ko wa fla mo warna ko ya le tan wala bile o ko no bisa ga ci abu wala no bu gara ci bi fo ko sigatola ya afla ndele bu dai lebudo ebi ga mo de la har ko ebi ku kiyira fa wala gelati sigatola gelati bi warna do ti yalla do ne zara dugu dola ko mi wajuli ko wajuli ko ne to wajuli ke ne wonta bashi nam ne tara almami kama mu almami nam ne wafla bon ko o kuru ne la ko dade nam won min aywa mo be do ke on fa wajuli be anana fo misir la ko ale rade de ni aywa ne ko ngono ngo ide de wafla de wafla de sare wafla de mi ko dire ne ma abmi ga sero ne o be bordo ko boy o bordo na mi ko to fa ko erse sa minena ere de wajiri bane almami tara kungula kile wolo vla tijigi so billahi subhanallah ko do wari kile wolo vla tijigi so ay ko faka me ko karamo ka sarakati subhanallah ne de ndarga do blakata ngota faka kan na ta go fon ga saya be mede chendo sigatola sabu ne ti boasa sigatola ay ko be ke kasro ga jikana ajigre fana uyanga buga dugula uga dugu be aywa korogo marala ngandi dugu aywa
bamana nugu kafiri duba do almami ko kurle do ka ku ni cewa ko aka koro ko aka fere ka ku ga bo mitri almami ala abi ibla fe koro mon bo ko abi kuti subhanallah akma alika jugu melage na allah akbar da bismillahir rahmanir rahim billahi ni cega kala jugu mat sega fuko subhanallah akoro ko jugu akma sampi kono den woro akma nani ku ga boyin ne tata ba sura bi be subhanallah akma ne tara ngo islamiyati nyuku ya dine ngo ma facete ni kurle bi boy do bi na mi sega ke tiendo ngo sere sharti bi joki clinique ko ke bi mo nyafa papa gina robo ko eritira ngo leer ma service sigatola wa fla dati bale taware uya ngori ko wati bana ambala ko nebbe ma muso ay bengo munya o kaka wala sa de barka mo chamala suramba ya tiendo o be jabe ngoy benga nunu ndi mangala ga ayo to ayo munya aywa ay ma fla na fra ko kelma ko sabali ita chensa sigatola don ba beni ku fi be ko muso ay sabali tiendo ko yoro ta chen sigatola muso ata chen ndi mangada ngai sabali ay ya fara aywa aga chaw bunya ku bere ku tare mongo muso wara de tiso ado daburu bi samanga boya fofa dabu o ga jafili juri subhanallah tare amuso do se perle do tulu durla bi ado ngande kaba mode ko meliya de samara do meliya aywa ado bi sange be fara ani maga muso ay abada so na kumne do kasa faddi mo go bo ben dandan dala so tare ni maga muso ay chebe mo go be muso ka ko gaje ka pari nya korola mitiso ni on do parto drongo do sugu duguni ngoro sugu ato de dunguni yoro kunyo yoro dunu voro me kam barka zigi ko ga koro tiso tare temenye se utiso ne wa hali shin ndugo mo muso masaka muso flana furu famu ko ka soro kolo cholo jo kurane fungoni namle chabele pora si chere she wanjantare si chere kurane fungoni chabele la samare ayo ye kamare ko kurane kono chaw ay muso furu kele fla saba nani kurane kono sigatola na on fait ban woya muso ka cheka muso fla furu muso masaka fa ma famu aywa oy bana jugu be muso ko famu fi he ko itse ka klesa itse ka anya kle mai dem na nga kle ngene dem na nga kle sigatola edende ay abada ninne sara jano te nyafe abe mata wallahi tare akana yara to bulude aywa mamuru ko anga muso chama furu islam anga de chama so wala sa ali mamuru mondo ka chaya sigatola duguni ngoro ka uye gore ko wati bana aywa wati mabanga ala jere amon ko de sigatola o kuma sinin jufe ame club ma tiendo ana ta tanya foi awo am ta brachi sigatola ame duwo ka nya ka duwo nyino fe vraiment shuna ni so jara tiendo ma nyina mbala ko fo ka chawbu o kadi wala sa de barka makaso sigatola ban ngo ka o segana de wallahi ni kutigara ba werate karamo baka to wara subhanallah tare asambare njigina bo me karamo ba malikono a chama be ngaban ngasa ibi miride dabo nga dugula ya fende nunu nga dugudo fende nunu nga dugudo ndopno talabana musigala dote nunu nga dugudo talabana frodula e tama dote bo nunu fana tadu nunu tabi ibi dugu mu ngonne ka danyo nga ban fende subhanallah tare ambe be nyongati dabo dugula mena munya nga kebale nunu nga ka bari ma ke ambe kuma ka fama tiendo sigatola kabi muso deji yoro nu nana dela je a ko ni de dulu mai da bishinga ya bane kashinga dafi ka febe ci subhanallah de dawlati ga on ver nyetse ka daka tare babu fana la idame me ala nana ni ala de sa kanu ka baro de nyefa tiendo sigatola ko gulu foi wallahi wannan ne ko fa tsaka fangala tsaka fangala la sigatola ni nana ngo fe ni ngonda na ko mi ngonda nde bi ko so ni ngonda na me very bodro kan taka shi shuwa la klingi aywa ko tala be
أيوة ثاني دوكو بني كيتو كورسي نغرا نغا كوسرا بني تاني مور كيتو كورسي جين واجي لي كورسي ثاني الله من هيبو دو أبادو من هيبو دو سكاتولا اي نيجي بكو كونو كون والله ترى دون دو بلاصي بلا سكاتولا ثاني سكاتولا آمين امي بيتاي بلا يا أيوة vraiment anni so jara ko sobe cendo ami dugo ke dugun ala ka tanye fe amin dugun ala ka be amin ba ma nyini dugu do nga be ka yafanyo ma o kaka na ma be here tisoro sikatola kurne kala ti restoro de nam be na ka yafanyo ma ka hinni nyona hal na mala ta kala be here ka cendo sikatola nani ala ta ka be ke here fly yen lahara sikatola o ma yafanyo ma ka hinni nyona o kai anga fra fadiya la tifunye ايوه ايوه ni fadiya be dugu do nyama ban ko kara france ko bne bar la be والله سكاتولا ni kurati bobe dugu do ban ko kuma do سكاتولا togara nana ban ko ya ko bne ko do kanye samba do la نعم ban ko ko kurati chala ها ko to wote mo kanye madini wuli togala ka nyara be ko سبحان الله toga ko bo ko ale be fraga to nyini ko na le fraga yoro mi kala be aka barake ها ايوه toga fraga ka be mal dugu do ma نعم ka fe mvode عفو ثاني براتي toga ni nana jula marala ya ni bora jula dugu kile نعم o dugu korati toga soro sanani ها sana anyara be kurkurla yi سبحان الله don ngo ko fe كباكو ako nini nde ko plado bablo kabino ke banwe نعم ko ni bora jula ko ka bo jula ko fuka na se fo masigi ko bata ko cendo kale fe ka bade kreja wa ba ها ka baji labe est-ce que me famu jego ka soro mo fro ka sene fa be نعم kabino de ke jula ni e wa ngulu bu cewol ma ko jula masigi on plaba bulu نعم ana du الله اكبر yo nyama dini shu ka banwa ko ايه ku dawal le jigi tikale نعم udona yoro la banwa ko masiga frake ها afana tarni papier ni atara roj me نعم marakala ايوه atara banwa ko do sura wodi afrake ها banwa ko do sigile de afrake نعم odi kara marakala pa ها الله اكبر farafina be anyona warati سكاتولا afriki سكاتولا akuna jamu ya ngatara yiwe anga juga nanga nyunga nanga hasidi akaba الله اكبر me mi afrake banwa ko de afrake ko ana taro si ko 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 korti mi na ko banwa ko no kono lu taka taka afrake ko ثاني ko banwa ko bo ko mo warati ka kan banwa ko ها الله اكبر tara afrake yiwe anya bar jugu kan ga dugula ya نعم anga mor jugu nanga suma jugu kunu o ye sebene jugu do anga dugula ka dugula mani ko den wode mana wulan fa na duna ko la ka kana tanya fa ها سبحان الله كما wallahi waye mor bi do tita ser bi do tita dar bi do tita mun ta karbete sitan karbete janaba karbete awa zmana bi do tita gawsu bi soroki dibri tanya fa o shibi banya fa ma dar jabi dibri doni ka doni ngabi kala kala to baraso awa kasu mini dibri doni bi doni zoro ko ka kle ها yanda to ni mamu anuna tani shegi bebe bo سبحان الله flabake kele bi klo to baraso kele baraso bara fitin كباكو sabane min do me kanga dugula min ya donda ها دونبا براتي onu ka famu degere dawo do o de to kala ta here ba nana ke here sabane dundule do anga dugu كباكو dugu do ba to to so la ni o so la cendo اكيرا a here ta dugu ko no bi والله dugu سكاتولا do ba merila ko to ga ro te joya ha dugu lo yanga dugu lo me utata pa be gla merila bi والله سكاتولا anga nye ايوه mu tan ve anda nyere fe akra bare والله anga la jesa anga ve والله حاسيروي be mo bi tala au ka tugu la akan nga fonga na ma ka ta tugu do ta de cendo na tara tugu do ka de na be mo bi puchere ka nyala ka ta ka tu سكاتولا me anyere de ba mo bi ay wasai والله anga na ko ta de fe ana tugu wala de ko والله جافي اي ani che ade kan ni na ani ka tugu ade la سكاتولا an bo kuma na ya ka dugo ka be نعم
أمد ودي وسازو دوما أنغرا مودو مد ووكي نعم أنا سرقة فاتحة تنينغا وكاكا يلا سبحانه سبت يلا anda ji karama ko mon da gre bo sen baw metan fere do nyala ikana na mo kon a'udzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق الخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهدي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدر والمقدار العظيم اللهم انت رب لا اله الا انت عليك توكلت وانت رب العرش العظيم ما شاء الله كان ما لم يشاء لم يكن لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اعلم ان الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم أعوذ بك من شر النفس ومن شر كل دابة وأن آكس بناشيتها إن ربي إلى صراط المستقيم مالمو أمد ومنجي أو ينيني كرامو تا بنيال يالا كرامو نيني داي ده يا تباسي أنا جاك فاتحة تانيون سنو بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء أغلق والخاتم الماء سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى أهله حق قدر والمقدار العظيم